بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الهادي البشير محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تيفي لجبا وموبيلا جنفون إسلامي كفولين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيني واتي ننصرا نيني كالو انجورا سانكونو إسلامي وبيلا جلي من نسوديا ني ألكنا محمد كبنغلي صلى الله عليه وآله وسلم بيلا جلي ميكا نسوديا يرا نيكا كچوي misiri kono kalanbulon na fo ka taa se du kɔnɔnaw la. Du dɔw bɛ yen nɔ ala ye du minnu bonya, ala ye bɛɛ sɔn i ka sɔn fɛn na, nka du dɔw bɛ yen jamana in kɔnɔ n'o du tɔgɔw fɔra dɔrɔn maaw hakili bɛ jigin diinɛ ko la ka sababu kɛ olu mɔkɛw dɔnna ni diinɛ de. O du ninnu dɔ ye an ka cɛkɔrɔba ala ma hinɛna a Sheikh Alpha Umar Jum Kaba Jakite. Ni ko Alpha Umar Jum Kaba Jakite jamana in kɔnɔ a dɔnbaaw b'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔrɔ jamana kan. Sheikh Umarul Futi radiyallahu ta'ala anhu ale ye misiri min jɔ ɲɔrɔ o alimami fɔlɔ tun ye Jum Kaba Jakite de, wa fo bi a alimamiya bɛ Kaba Jakite lakaw de bolo. Olu ka du ye diinɛ du ye, u dɔnnen don ni diinɛ de. O kama n'olu ye mawludu kɛnɛ sigi an b'a fɔ ko u y'u ka kɛfɛn kɛ, u y'o baara in de kɛ sibiridenw ka maaw fara ɲɔgɔn kan, ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan, karamɔgɔw caman wele ka mawludu kɛnɛ sigi. Baara ninnu daminɛra ni kuranɛ kalan ye, ka kuranɛ kalan ka jigin. O kɔfɛ wula fɛ karamɔgɔw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna la ka na alakira ɲɛfɔ mɔgɔw ye, ka na kuma maa ɲumanw kan sallallahu alaihi wa sallam, alakira mankutuliw k'olu ɲɛfɔ. An ye min sɔrɔ o kɛnɛ in kɔnɔna la, an ka jɛ an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. ورونق كسي بالجمال دليل المهتدين إلى الله في صفات العلي والنجاة الوساد من سائر زي عذاب وسدة ونكال. نيورو 1915 الشيخ ألفا عمر جم كبام ودين وينفو أكلنا فابلو كسبة أكلنا كورك محمد أشيبلو أكلنا فابلو ويفودي ديمبا كبا أكلنا جمبلو الشيخ ألفا عمر جم كبا تكوربان كاردوني دولة فلكوي نما فونغو عربوين فوكوي كم ميراكل من درا على كلام من تبا بس هنفه القرآن الكريم سوما يناوري كلامنا القرآن ده هم فرانيون كاين كوي نيورو بيبليوتيك كوي نيورو نورو دوغي نيكو نيورو ابن فوكو شيخ عمر كانيورو نيكو نيورو يبا فوكو شيخ احمد حماولا او كانيورو نيكو نيورو با فوكو شيخ عمر الفوتي با فوكو شيخ الفا عمر جم كبا ولو كانيورو نين كلاين بورايدي ko ala kana ni kaba ko mi qur'ana ka bebe qur'ana kono abe min gera actualité bi ni ma mi ma qur'ana kala an karama ma civilisé o ye gawai ay qur'ana ni ma qur'ana kala ma civilisé fendo ije Allahu akbar ni ma mi qur'ana sur ya besro abe Allahu akbar avenir an ba fi ma ko afinir abena ba wallahi min te ba we alay wallahi min te ba we ni qur'ana ye san keme ani san biduru ningoy no gatla kabo jum kaba barka min sura akila jumene do ay min tumba bula ay ala ni kira de mina sallallahu ala ya bonya ala kira ya bonya wati ma ibolo flaso atu me bolo bubashi de la bubashi ay amani ndungo ke beke asera fenfe na ma beke ayato kayato ala kira kama muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ilaha Muhammad min kɛra walidenw fɛ min hinɛna bɛɛ la min ye ŋaniya ɲuman ta ka ɲɛsin walidenw ma min y'a kanu diɲɛ bɛɛ ka kisi Muhammad min kɔnɔ jɛra ka ɲɛsin a jɛɲɔgɔn bɛɛ ma Muhammad ani minnu jɛra san 23 maa ma tigɛ Muhammad min na Muhammad yatimɛ min a m'a fa ye a ba don bɛ a bɛ balikuya a ma ba ye san 6 a y'a sɔrɔ a kɛra yatimɛ a ye diɲɛ bɛɛ mara ni a jogo ye ko wa innaka maaw kɛra Muhammad fɛ k'a ka ɲi comme Muhammad te hashidi comme Muhammad tumbe waljon fe comme Muhammad nga nyaka ni ala ko Muhammad nete ka duti ay ni nyana wallahi ala ti ka duti ne ma fo ko du jole etasi we ka ke building ne ma fo ne ma la goshine o te duye ka adam waden to du kono wa bisukani hadiyaru tasud ni ba fe du kata nyefe mimbe du kono e ko dla Allahu akbar ka adam waden dla o de ka gelengo o de avenir ala kira ma fe ala ya ka dudla Qur'ana kaba ko bado e jumede ndetani sanfe koy ka jirila ko ni nyana ala ti ko che Allahu akbar an sigi me ma koroba do de kasumana on ma dlan koy minu nyake kunu ambe kulu de fo ni nyana ja ala ti ko che wala te ay ngana nyuma ta kan shi walde ma ambal ma muso minu be keneka aya kan walde nyo ka hera soro ala ba de usara sigatala chokoroba wa ay nyuma ta kan shi walde ma ala ba siga akoma nye juru min do ala basara ala nyana kirama wati me anyana ala ko Muhammad ma e ko tetige ukube udamere bo ala kirala kube yele ko dege kele min tumba bolo ka sara ko ala kira ko bana ala ko awye min fo yawta e o tene tay Muhammad ko tetunu balma ke saraka bo ko tetunu
balma kenya waljuma ikote tunu dumuni mo ika soko ni ka fanta wala dumuni ikote tunu sabali ika sinjidla ikote tunu sabali ika ke fugari sinji kono alati koche abeka kila abeka foima ikadi alama betlaka kiritige Allah alaysa Allah bi ahkam al-hakimin dan fon ta tikende ala ba tike kiritige masa e kiritige Muhammad dan fon ce jubu ya juga wati ma ko Muhammad ma bada uzubillahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar inna Allah a'tainaka anyiso al-kautsara anyiso kautsara la karamo na tafsiru chaman fiye ne Sheikh Al-Hussein ni ganna go bise ka koro keme fiye ni inna atainaka anya Muhammad so al-Kausara an-nubuwa anya nabi wadima o mi ba Muhammad ne ma den soro den yemunye o joli be no e den soro tala ka dusu kashi den hamit tala ka bafa aye fafa aye baku mashuli kabila kono aye fa ku mashuli haro den gana golo ema o muso chama ye mimma den soro tara hikila she chama wati mi asaballa ja den do soro ite dallo den nyuma kodo ko inna atayna kanya Muhammad so al-Kausara ar-risala anya kiradima anya nabi wadima inna atayna ka anya Muhammad so al-Kausara sahaba chama ay don ba ko koni be me minye inna atayna ka al-Kausara korere inna atayna ka anya Muhammad so al-Kausara anya Fatima az-Zahra dima al-Batula sayyidati an-nisa'i ahli al abana koy ala kuma be jabi ni kuma koro de o ala ko Muhammad ma ko dengo bana jabi bena dengo de kaw sigatala akon Muhammad e ko tetunu anya Fatima ta Zahra dima Fatima ta bena jiye beta Allah al-Batula ne ba fe ka minjire la mawludu keleka mbalma ke nganya nyumanta hina mawla ngani nyumanta ka yeshi walde ma ala ka sigi koma ala kara koma tunu sallallahu alaihi wasallam mata fasiwa kata Cheikh Tidiane fe na do ko ala kara koma tunu hari bi e beta délégation do soro do be bo Amérique do be bo Indonésie ma be bo Malaysia ma be bo Afrique dongo do kata Cheikh Tidiane fe ka bora jono ko wa min ahli bait rasulillah Cheikh Tidiane ko tunu nawa Cheikh Tidiane fa ko Muhammad mba fe kata Cheikh Tidiane kata gu ala kara la jum gaba fara ko matunu kata auna kata gu jum gaba la ala ma nyami amatu chokoroba nyana de ya rabbi ala kan nyuma ngela ya rabbi ala ka to nganga nyuma ta kan yeshi walde ma amin ala kira joga minuta no ya ka sabali ala kira ka sabali ala ka dona Cheikh Tidiane fa ko Muhammad Allah o fati Muqtari o fana fati Ahmad yewa ngo faade ko Muhammad ibo fana faado wa abe fode mako Salim fana faade to ko Abil Id fana fa abe fode mako Salim ala kira to ba fa ko bin Salim o kanu bawo chama de fiyan ko manmanto mawbe aw nyebula minu nyaawon kanu manman nun kama Cheikh Tidiane horomana barka ulu chebaw ana muso bawo chama de fiyan bin Salim o fa tu yejonye ngo fa ko Idrissa Ahmad o fana fa to ko Ahmad o fa o tu yejonye Abdullah fa de ko Abbas fa o de ko Abdul Jabbar fa Idrissa fana fa ko Idrissa o fa to tunte ko Ishaqa fa yejonye Ali Zainul Abidin o fa yejonye ko Ahmad fa ko Muhammad nafsu zakiya o fa yejonye Abdullah Kamil fa Hassan Musanna fa Hassan Sibti fa o de أمير المؤمنين أسد الله وأسد رسول الله سيدنا علي من يغنى ما يصحبه ولا أفاي أباي جوني مولاتنا فاطمة الزهرة فاطمة فاي جوني فخر العالمين جي عن الأهرة وبيوصل جوني محمد رسول الله والذين ما هو شداء على الكفار ورحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب زرعه ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله كراني جوكاكا صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار وعباد الله الصالحين الأبرار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. كشني هنا نبارك على تدو. أما ديلا كوك بلا جلنكا. كنن سجرا
ala kira koso sallallahu alayhi wa alihi wa sallam du dem fe munu nye ala kira kanumbaye sallallahu alayhi wa sallam nulu bora ala jona al arif billah alfa umar jumu kaba radiyallahu ta'ala anhu ala ka jeen amma ka ako barka amin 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 ma bawde biya shirufu biya شيخنا أحمد تيجان رضي الله عنه أمودين ديركتي بيه أبيا الشريف مختار كاي أو مودين بيه كفرا شرفو توكا أني شرفو أولوكا نبهوكا أمبالا ديلي أنغا كمان يبلالا نواتي بانا كسر عمكلا وباس بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وبحق سرك المستودع فيها أن تصلي على سيدنا ومولانا محمد صلاة دائمة بدوام ملكك يا الله وأن تجعل لنا من كل أمورنا فرجا ومخرجا وأن ترزقنا من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب على عمي ديلي على كرا دم صفات مزهرة قصو أنو فرك علي بن أبي طالب كرا كو نالي مامي نيماي علي نيماي ما شي تدو على دون o du kɔnɔ n'i ma don Seydina Ali ka da fɛ n'i bɔra yɔrɔ fɛ i ye koko ta o tɛ ko dɔn ye kuranɛ y'o fɔ komi Maroc a karamɔgɔba Umari y'o n'o shirifuw don Muhammad Siddiq al-Umari a ye kitabu dɔ walafi ko al-Burhanul Jaliyu fi anna imam al-arifina Aliyu ala dono be dajuru mine ba ko ye Ali ama ala deli o koso guno mimbala ni ala kira ya blano guno e kata jino ka ala deli ni Seydina Ali ni Fatima bona bele jele shirifu be Abdul Qadir Jilani bola min fayan fan shirifu abayan fan shirifu afaye shirufu abaye umul khairi ni bamanon ti sa fo jogolo wa ko murukeru umul khair herba Cheikh Ahmad Tijani Obala radiyallahu anhu Cheikhna hamahu Allah bola malikono shirufu ke Cheikh Usman Madan Haidara bola anyi min fo no ye kay shirufu ye مختار محمد المختار أنيو أوفر شريف محمد المختار كفر سعدنا أبيه كا شرفو كتشا شرفو دوغمانتي أبوكو من شاتو شاتو ويكيراي جيبوندو ni orobinetio na dona château la orobine fitini mimbe so seleke la hal ni manyeta la ni adaire ji mimbe château lo de boalo guno no be shirufula ango alambi delo koso e kan nema ni kishike Muhammadu kana ka so ngwe sanu nema minti kotige o koso ala de kumban kele na ni kenen boya kamiko ala an hakili be garjigala yoromi an hakili taala yoromi ala yi kan son kan wasa diɲɛ laban an ka dɔn k'a fɔ a sinsinnen don dɔnniya ni nafolo de kan dɛ dɔnniya ani nafolo diɲɛ laban a sinsinnen don o kan
ما يرمانك إدادو وانجلو يلا أنكرم هو بيا الشيخ يعقوب دكوري بيا بيا دكوري على رأي بحث من كينينا كان ينقل ولون في الجابي من كرا فيسبوك لا أو رأي أدم ولا هو كما يرى بيا كبا ما تي با سيرلين لديها أيرين إبا فندورو أيرين بكلا كم أسكت أنغو على كرا صلى الله عليه وآله وسلم anga nyagarini aka bangeni kama hobo bia antina tambata we adamadiya tobiya de adamade hal ni dimina fika dimira ni dimina ibake nenni wal maybe ya puti mo awla o ni ini sojara fana fika ira inshallah ambe ni sojani ala kira ka bangeni ni kene bangun sigili la ka ala kira ka la halayo أدون فرقون وليو طغى فرقو على كهنا بتجي كأسر الحديث الصالحين وسميهم فبذكرهم تتنزل رحماته هو وليو طغى على كهنا بتجي أكما مين وليو بلا جرينك وليو محمد المصطفى نو طغى فرق كرا يردي أين رحمة ربانية alede alaka nema yere tigi okuma anka anyere ni alakira de laje nanyi mawludu kenesigi ka anyere nyininga aina nahnu min risalati muhammadin sallallahu alaihi wasallam alakira nana ni chika minye ono chika imbechugudi hal nahnu ma'a rasul yala aw ni kira de doa wala ma anani ndungodo Diela baina bele jele ba abolo bebolo ita ibi tieneka bebolo ibi tienka nga ala ya fanye ako inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون إلا ما رحم الله إنه هو العزيز الرحيم أكو كيما جودو ودي بونيو أنا دوي أنا في بونيو أنا جماعو سفهاء بولا كم سيدنا موسى فربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا okuma mamunu fana nu uluye mauludu kelaw jaga bela jele iba soro nyemo do de bila sheikhu do de bila imamu do de bila lebe kan sakata siraka ko bonyo anado la yughni maulan an maula shay mazhabu tigi bebi yere nyini sheikhu bebi yere nyini kira bebi yere nyini kelempe ñendi shibo dema ko ka mawlatla muhammadul mustafa sallallahu alaihi wasallam o manambe sonama ka fo kiraba fo kiyama jodo ummati ngamanto o ma aina nga kenyo fa ala kirakam sallallahu alaihi wasallam mahabbatu rasulillahi tajma'una ala kirakanu o kanga on faranyo anka o manka on bonyan ni yekira kunu bi antu o subula dawi yani amala da buke ko sebe ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni alay jendama ko afar kulo kaye o de afotu kada ka hakki on bolo ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam abalole no niya wel sabijabi sikatola niya wel sabijabi sikatola o kira na willa ni ala ka jey kana kan manto nunu fle abe minke o de ku kala nywana sabla manto kelengelen be makari bala ko ala ya fo qur'an la chugamina laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim ala kirabe ene mu'minun bedela
sallallahu alaihi wa alihi wasallam nasigira mu'minun chala yuqassimu lahzatihi abaka fleli abakla meche nabi kaushebu fle abo keni kanui o hakila ko anyete mawarela ko nabi muhammad musa jalu fle o hakila kuma anyete mawarela aliko nabi abu zahra usman fle o ere bolo ko kirati mawere kan ninite wari tigi fantam kene bato bana bagato abbe fle jogo ka kala kirako sallallahu alaihi wasallam hina da ya la kirati hina da o ya la kirati unana ala kira fanni ka banini asigile nyena sabla arabi nana kata kolma islamu kan ala kira jogola de kata kolma fuka kambiriti akunna nani nyogo meflaye ka bwanga dula ihmilli ala ba'iriyya akuni nyogo meflaye ibe a belejelen duni balola فإنما تؤتي من مال الله لا من مالك ولا من مال أبيك كو وري من فناني بنا أدي كو أتبوي فاكو أتبوي بك كلا بقى صحابة وجلا ويفنين بني داين والله نصون ويتشي nga nson wari min bi ku ifatate ibatate ala kira saballa sahaba ayula kalme akuma akana foi fone aku ya akhal arab aku arabu bal make aku min fo tien do wallahi ne ala ka jonde wallahi wari nya ala de tay ne fatate batate sani akatakanda sayutina allah min fadlihi wa rasuluhu waro wari ba an fen fle tabalka ya waro wari ba an fen fe kun ala kira sawabu na ala kira kuma ci alfanjum kabaka tugo laji umar futi ko kira kanuna o deun ina fo ka o shehu o kontinu blogi bayndo kira ka blogi ba de bi kana o de be muhammad musa jallo kana o de ba ambe kana karamo fe be ala kira ka sondo o de la ala kira mode jaafar sadiq alayhi salam kira mode onde be ala kira ka sunna do o de be ala kira ko indo ka tebe be ani abu hanifa tay dumuninke ako alhamdulillah wa shukran li rasuli ako tanobe ala e abarka kirai abu hanifa tay nyigina kumaina akwai kira modin to fara be shirku ke ebe ala kira to fara ala kan sonina جعفر صديق ما كوي حكى يا أبا حنيفة كأنك لم تقرأ القرآن أبو حنيفة على كهنيلا إما قرآن كلام أبو قرآن يا كلام أبو على بافور من وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله أبو ما على كرا جويا كتورن يشام فوق ما منا على ناكا كرا كلام كفكوسون على ناكا كرا ode ba an son wa fembe bike ala na ka kira di sababu fana wallahi sikatola way kana kan koy okma nabiyul mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waqti min dira o kasru amtiyaji be koula nga ambe bokmala ande la ka fa san chama ango kira ni whisky kunye kira kanun nene o hare ku bishu kunye doroguta kira kanu dorogu ka boni dorogu kira kanu o dorogu ere dorogi kumate ala joma halamadin simplum kuma mahabbatu rasulillah ani woni fo woni ba ambe fara nyogonga ambe kuma labani minye ango ala kira kelenga fo chei ko iye min fo ye tien fo wari ye ala de tay ne ala ka jonde akunga iye nkambiri tiliminge o juru saraka nga wilade ako ay kira ko muna e ako en niti keleo
la tukafi'u sayyi'ata bisayyi'a ete juguman ke ka juguman kumbe ni ma yinneni eto ita sarawlo okuma ala kirako man akramaka fa akrimuhu ni ma min yi bonya ko bonya o kumbe la bonya wa man ahanaka ni ma min ma communiquer kira la o beni yoro inje ako wa man ahanaka ni ma min yi doya tolo ibe mungola alexe ko jabi ala kira ko jogodi sabla le mo abadi ako man ahanaka nu yi doya de ma bay fa akrim nafsaka nu ekire boya wallahi kani tawfi ma bala deli ala ka mauludin ka here amin allah ya nan ga me maka kiraka an seka a detail fo kira mo de ñu fo ko ma ko siflana rasulullah ibn rasulillah ko kira mo de ala kira fani ako kayfa asifu abdan hajabahu rabbuhu bisabil comme seka jon fo jogodi jon min pour que ka seka do fi ka sambolo wolonvla bele jele dépasser kata se fo l'arjula na kuma bo arjula ti kai fika sene ni ma se isika ala kira fo mo jibril la fara ka gere sana elena ako law danautu la taraktu ko ni gere la noro benjini na ala kira tara sabla noro imbora yoro mina o donendo o noro yi akun sebenendo madina ala kira dalendo yoro mina tirku keleno ka madina marawati mina nga ayrijo ya bokoti sisa kabla madina mizela abola as-salatu was-salamu alayka ya nur arshillah wala kun sebenendo kira kumbe fono de ziara kumbe keno yi nga ya boyi sisa kata do maktaba kono ambu do abeba ambulo fo itinye tunumble wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh juma do fe mali television ambika ye mogodo ubeka Qur'an concours organisé Qur'an concours ni ubeka foko Mali la kibe fembe me ibe ballontan coupe du Mali me ibe basket coupe du Mali me ibe ni handball coupe du Mali me me Qur'an kalam coupe du Mali kibto me ulu be fako kay an reka mawu sigile ba Allahu akbar nunu be Qur'an fako yi olu de be ka fe ko ala kirama ko ko ke ko ni mawo ma yake kibe do jana makono chenwangalu bon no fora ni on yake question mun dira ni yakub dugure be ka question yana ala kira tlela qur'an concours do de la ka kewa kamaw sigi kaka Qur'ane kalani doka ke folo ye kaduka duma doka ke flana ye kaduka kula o min be ke fambe abe ke misru kono mobli rebe da ke bagawma ala kira ya ke misri mina o misri be Madina famina ayo fo honye o ni mami Qur'ane kongur ke ibe do jana makono on to fo ay sufi u kam mabdawu yoye nu ya fo on ma kan yin naloma ye on te o fo on sufi u kam mabdawu ye minye kodo fora nanyo jabi o korote kan yin naloma ye meni ko on yin naloma ye on beson Qur'an bo jabi la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin an fa adamaden kelen ko to kelema ne de ko inni natan no fe kibe fe ibe ne faga parce que imi sago soro wallahi ne te muruta e kama ko mi faga ay ne be sira ala ni an ga siblute an slame nyogoni ay an ga siblute hali o slame munu nanu fole do nyogonko ambe fe fongonya inga ke da fongonyogonya yi sahaba u fora nyogonko ulu munu kafsa ni beye
ala kira ka denbaya kanubagaw anu be ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔn kɔ o yɔrɔ de la silamɛ fila tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ ko ɲɛ ala kira de ta ye a n'a ka denbaya sallallahu alaihi wasallam mais ala kira n'a ka denbaya dɔrɔn ma baara in kɛ o maa dɔw de y'u bolo don ala ka fara a kan ala kira ka denbaya dɔrɔn ma baara in kɛ o ayi maa dɔw y'u bolo don baara in na ka fara ala kira ka denbaya kan o maaw tɛ se ka kɛ maa fu ye ala ka diinɛ la ayi o de la n bɛ ka dɔ lamɛn a bɛ k'a f'i ye ko e yɛrɛ ye tijani ye ko Sheikh Ahmada Tijani ko Jawharatul Kamali kɔnɔ k'a ma sahabaw fɔ mais e bɛ ɲina anw tijaniw Jawharatul Kamali kɔnɔ anw tɛ sahabaw fɔ pourquoi parce que anw bi Jawharatul Kamali kalan waati min na a b'a sɔrɔ finijɛ min bɛ yen sahabaw b'o sanfɛ anw bi Jawharatul Kamali an b'a kalan kuma min na a b'a sɔrɔ Abubakar bɛ yen a b'a sɔrɔ Umar bɛ yen a b'a sɔrɔ Usman bɛ yen a b'a sɔrɔ Ali bɛ yen min hakili bɛ to ka bɔ u kɔ a bɛ fɔ e de ye e k'i hakili jugu la mais u bɛ anw ɲɛkɔrɔ ka ban o tuma la Sheikh Ahmada Tijani m'i bila u fɔli la parce que u bɛ yen ka ban donc vraiment an mago bɛ bi dɔ ye kuma dɔ fɔ an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ mais an mago bɛ an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ tiɲɛ kan an mago bɛ an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ mais an mago bɛ an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ tiɲɛ kan Iyahu amina ya rabbi sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tu'arrifuna biha iyahu amina ya rabbi sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tu'arrifuna biha iyahu يا ربي فاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله أجاب الله الدعاء يا ربي الله كدعاء منه أمبورا سيسا ka salatul fatiha kala ka jawharatul kamali tugu ala tolo salatul fatiha kera cheminka jawharatul kamali yere o ye chemin sirno en so jawharatul kamali kore ko dafalenya kise kirade sallallahu alaihi wasallam salatu ingera ale deka amodem banchela ya kelente flate sabate a chama de bea ni yo lu kene wo kene ka o be alaka ho o finetiriu o yo chama de anga kene ka alaba di finetiri min fe kwanga ho abaka sebaya bolobo ka anso finetiri min fe o de shirifu dewnye ijija ni yi ka kene sigi akake u ka kene u bonya ka fo u bonya ka yira u gasi ka sigi akene ka ni be herefe Allahu akbar amedi kene minga an korake bora ka puma sisa an fa bora ka puma an koroke were bora ka kuma la alimu dama de bora mikoro la ka dofo na tora olu kelengelema dugu beje hotel livre la de sabo adoni bula mais munu ye jama fara nyonga kabila minye jama fara nyonga ko jum kabam bonaw olu ka du falendo alimu de la olu ka du falendo faqihu de la olu ka du falendo karamogo ba dama de la ni kabalaka ko kuba ta 1 à 1 du werete kuma kabalaka dama ubi kaloke doba bla doba ta ma werete nyaga miwula sabu doni membe o ka du kono doni seljilendo
dɔnni selijilen kɔrɔ ye di dɔnni jɛlen a hakikalama namara tɛ min na o bɛ du in kɔnɔ ye wa o dɔnni bɛ o kabala ka den ninnu na ni alhaji baba n'a dɔgɔw k'aw jatew sheku husseinu n'olu ko k'u b'a tɛrɛmɛ a ye anw tɛ se ka kuma baba jalo ni papiye ni biki de bɛ na o yɔrɔ la ka na walanda ta ne tɛ kuma olu ɲɛna sherifu mustafa haidara bisimila tolo kɛnɛ in karamɔgɔbaw diinɛ jeturaw warabaw u sigilen bɛ baba jalo tɔn kɔfɛ ne dun ye jakumani ye warabaw kɛrɛfɛ nka a fɔra an ye bi dimanche ko jum kaba bɔnna bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Amérique o continent Europe o continent Chine o continent Asie o continent Afrique a bɛɛ maa dɔ bɛ kɛnɛ kan bi ko jum kaba bɔnna o ka mawuludu an y'a ye u mɔkɛw ni u faw u fari tun bɛ foni fɛn min na an y'o dɔn o de ye alakira madugu ye a ye farikolo tɛ ala la nka o ti tɔ to ala yɛrɛ la ka ciba tanu fɔ o ti tɔ to ala la aya rumu makhluqun dhana'aka ba'da ma athna ala akhlaqika al-khallaqu anda ba mbasa yɛrɛ o kɛra cɛ min ka jeliba ye k'a ma balima k'a bɔyɔrɔ sanima k'o commentaire kɛ a jogo sanima k'o commentaire kɛ a dancogo fɛrɛbɔlen k'o baro bɔ ala kelen k'o kɛ jɔnni bɛ yen k'e bɛ se kuma la k'i nɛn walawalalen ko e bɛ se k'a faranfasiya i n'a fɔ ala a fɔ k'o tɛ yen n'o tɛ yen fa kullu ma la yudraku kullu la yudraku jullu min bɛɛ ti sɔrɔ o bɛɛ toli man ɲi tuma dɔ i bɛ dɔ ta k'o lakale k'u ka yafa nin y'anw cogoya ye n'i y'an wele mawuludu la an ka taasira dɔnnen don mawuludu kɔrɔkɔrɔlen an b'a fɛ ka o de ɲɛnamaya k'a segin o ma an kana bɔ o la tolo n bɛ kankari min da i ye a fɔra e ye dɔnnibaw fɛ wajulu la ka tɛmɛ ko ciba tatɔ madinɛ ko madinɛkaw ye ciba nali kɛ fɛti ye a wolodon tɛ a dondon madinɛ alakira dondon madinɛ kɛra fɛti ye a dondon diɲɛna o bɛ kɛ filiya ye o bɛ kɛ saya ye point d'interrogation kana sɔn maa ka jɔ i n'i ka kira cɛ kan'o diya cɛsi la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ye silamɛ ye an ka kɛ kelen ye o kelenya bɛ yen n'i jɔra ni ala kira cɛ je m'en fous de ça n b'i bɔ ɲɛfɛ i bɛ bɔ ɲɛfɛ i bɛ bɔ ne ɲɛ n ka dalilu ye mun ye mɔgɔ yɛrɛ tɛ kira tatɔ madinɛ ani seyidina bakar a diyara ala ye a n'o de ka taa u ye escale kɛ yɔrɔ dɔ la yan'u ka se kulu wo kɔnɔ a ka rosur o kulu wo kɔnɔ u ye su saba wali su naani u y'o si ye u dontɔ kulu wo kɔnɔ ne kan t'o ma n'o tɛ kabako kɛra ye ala kira kanu na Bubakari fɛ Bubakari de fɔlɔ donna kulu wo kɔnɔ ni fɛn bi maa fa nin wo kɔnɔ ne ka sa kira ka balo o ka girin mawuludu ye fɛn wɛrɛ kɛra kulu wo kɔnɔ kira donnen kɔ n'a sɛgɛnna a y'a da k'a sen fɛnsɛn k'a kunkolo da Seyidina Bakari kunbere sanfɛ a bɛ sunɔgɔ la Bakari sigilen a ye sa dɔ de bɔtɔ ye a bɛ ka bɔ wo kɔnɔ a bɛ ka na ani vitesse Abubakar t'a fɛ nin cɛkɔrɔba ɲuman in nin danfɛn dafalen nin barikatigi n'o ye Muhamadu Rasulullah a tɛ fɛ k'a ka sunɔgɔ tiɲɛ a ye mun kɛ a y'a sen de lawuli ka sa dɛrɛ n'a sen ye ka sa kunkolo dɛrɛ k'a sɔɔri ka don kulu wo kɔnɔ k'a sen kɛ ka da baare sa kana se ka bɔ a ye nin bɛɛ kɛ kira kana kunu sa ma se ka bɔ a ye pi kɛ ka pa kɛ sa fɛnɛ bɛ ka na kira de nɔfɛ sabu anw bɛ kira dɔn nka anw tɛ kira dɔn minnu ni datu fɛ ka kuma olu bɛ kira dɔn ni anw ye
نكا بمته دلائل الخيرات بيا أسبنا باكنا اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد الذي كان إذا مشى في البر الأقفر تألقت الوحوش بأزياله مما موكي كوسا مما موغوشي كوكانا أولو فمنا على كراي كموكنا وربا نسرقو أولو بنو glon glon aka fini busana barka tigi do ka barka nyini horoma tigi do ka horoma nyini ala de to ko makhsusun bil izzi makhsusun bil majdi makhsusun bi sharafi sallallahu alayhi wa sallam saba fe ka bo kana an yoro min kidala abokar ya dabare amanya ay abokar kin ayatiga kun bokar sigile ka fini nyigina washiji kalamana o washiji de tunna alakira daleka anyada barkade sahibil wajhil jamil danfa ni chekai inyada noro chenya ala ya takabo alakira tamandala wa husnu hisani li wajhi min husni khaddihi washiji kera kira ka kira kunna akon terka mundo akol ludirtu ya habibi naka no nyogo sade enki kabe mi kafle bakari ya sembo kulu wodala kwa be sajira kira la ja sakembe ka kin anyi sera yoromi sanyi maseka bo asena bakari sembo rani sa kumuloyi akafle sanya dara ala kira ka yoro mina sae buakari bla ki fara nyonga ka kungulo wuli ka do ako salamu alayka ya rasulullah salamu alayka ya habiballah ya safiyallah ya khalilullah ya khayr khalqillah ya khayr rusulillah as-salatu was-salamu alayka ya sayyidal mursalin wa khataman nabiyyin wa imamal muttaqin wa habibi rabbil alamin dafa be daba ala kanu nyogon kelempew de bana misigaka dafa be daba ala aka dafa be ay kelempew de tomo ko nimbembo ammo mmagota toshila o dafa kele tomo ne o de be wele ko Mustafa tolo sako kira nye koke dese de emblala kana jigina ne sade mmoke o sigira ya kulu wo kono mmoke saba mmoke kelengelen be sato usara ni mone ku kashi bato sara ko kira laba ha nabi nyuma wasalimba sallallahu alaihi wasallam adale fle ne madine munu go ko anta fe amma ko tala olude nu modon bi ka kaburu garde wallahi kira wasara on t'a fait an mɔgɔ t'a la olu de bɛ k'a garder hadamadenw de mɛlɛkɛw biribirilen don ɲɔgɔn kɔ kan alakira kaburu la dɔ birilen don dɔ kan dɔ birilen bɛ dɔ kan u bɛ ka ɲɔgɔn banbu fo ala ka larusi ni maa min taara i dɔ kira kunna i ko asalamu aleyka ya rasulallah mɛlɛkɛ kelen b'a segin ma n'o tilala kelen wɛrɛ b'a segin n'o tilala kelen wɛrɛ b'a segin u b'a didi k'a didi fo larusi ala yɛrɛ bɛ tila ka foli segin e ma ala ma n'i fo i gagnena kana bagama ananga kira do anti ma nyasira la mais sa ko kira ne moke o sato u ye sarangana ke ko ebi naya su saba wali shunani kibe o shia ko ni sami klebena ni ekle ko tanyana ala yo dinema ne ma dinyera ma ala de yake o esuma beya adone be kibe wo kono ya ne be bo ko mina sarangana yi kana sauka foli kiye nyera nyeka daika iterike be sira bare nenye nyaki shiya kelende na sigina tuguni ka jo mbe kinike min ka jugu korole na madala ka korobo niye sai ama alakira ko negliger ama jena e maka jo ani kirache aw ba o jo jugu di me maka jo ananga kirache o joy ah non ante ma nya sirala anana mawludula anya me karamogo banunu de da ko alakira ko ma min abdin salla alayya illa kharajat as-salatu musri'atan min fihi fala yabqa barrun wala bahr ولا شرق ولا غرب إلا وتمر به وتقول أنا صلاة فلان بن فلان
صلى على محمد المختار خير خلق الله فلا يبقى شيء إلا وصلى عليه ويخلق من تلك الصلاة طائر له 70,000 جناح كل جناح 70,000 ريشة كل ريشة 70,000 رأس كل رأس 70,000 وجه كل وجه 70,000 فم كل فم 70,000 لسان كل لسان يسبح الله تعالى ب70,000 لغة وكل لغة لا تشبه بعدها بعدا ويكتب ثواب كلها لمن صلى على محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Hadisa den fɔra i ye hadisa kan na a ta yɔrɔ dɔn na laalimuw de bi yan mais jama nakun tɛ arabukan ye jama nakun ye min bɛ fɔ an ka kan na n'an bɛ tɔnɔ sɔrɔ o la maa min tɛ salatu kɛ o mana don salatu la e sababu la e tilala maa min tɛ bangebaa ladon kɛ i ka kuma mana o don bangebaa ladon na e yɛrɛ tilala maa min tɛ sinji tugu e ka kuma ye o don sinji tugu la e tilala li an yahdiya Allahu bika rajulan wahida khayrun laka min ad-dunya wa ma fiha maa kelen pewu ka alakira kanu i ka wajudu sababu la mawludu kɛnɛ sigi sababu la ko maa minnu ye kɛnɛ in sigi ko ala mana diɲɛ ni lahara hɛrɛ bɛɛ mana d'u ma sara min bɛ d'u ma k'a ka bon n'a ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ diɲɛ nɛɛma bɛɛ i k'o bɛɛ sɔrɔ i ka maa kelen don Muhamadu ko la ko o baraji ka bon diɲɛ hɛrɛ bɛɛ ye ɔ nin kɛnɛ sigira kabalakaw fɛ kosɛbɛ mais kabalakaw de ye karamɔgɔw former ɲɔrɔ n bɛ se ka mawulaya salli fɔ k'a maana bɔ n y'a sɔrɔ kabalakaw fɛ yen n bɛ bolimu hayabu de fɔ k'a maana bɔ n y'a sɔrɔ kabalakaw de fɛ yen ne bɛ maaw kala kuranɛ de la k'a tafsiru kɛ jɔnni y'o kɛ i n'a fɔ Madi Asan ka maaw kala kasida la hamziyaw k'a maana bɔ jɔn ye maaw kala o la i n'a fɔ karamɔgɔ Habibu ɔ ba n'u y'an wele ko an ka na yan u y'an wele min bɛ u fɛ k'an ka na u hakili jigin o de la o de bɛ olu fari foni ko ni maa min ye Allahumma salli siɲɛ kelen i y'a fɔ yɔrɔ min a bɛ bɔ i da Ala b'a dilan bi kalimati takwin ni kɛ ni o kumakan ye salatu in bi yɛlɛma a bɛ taa yɔrɔ bɛɛ kulu sanfɛ ba kɔnɔ kungo kɔnɔ dugu kɔnɔ fan bɛɛ a bɛ taa yɛrɛ présenter Ala ka dafɛn bɛɛ la aw ma ne dɔn wa Daramani-Tolo o ye salatu min kɛ quartier Mali la wula in na o de ye ne nka a ye salatu in kɛ danfɛn lasɔn hɛrɛma kan o fɛn o fɛn n'o y'a mɛn olu bɛɛ bɛ salatu kɛ e Daramani-Tolo kan k'i ye salatu kɛ kira kan n'o banna Ala b'a fɔ Allahumma salli ka yɛlɛma a bɛ kɛ kɔnɔ ye kɔnɔ automatique kaman 70,000 o bi kɔnɔ na kaman kelen kelen si jolo 70,000 b'a la jolo kelen kelen kunkolo b'o la kunkolo 70,000 kunkolo kelen kelen ɲɛda b'o la ɲɛda 70,000 ɲɛda kelen kelen da b'o la da 70,000 da kelen kelen nɛn b'o kɔnɔ nɛn 70,000 nɛn kelen kelen o bɛ subhanallah fɔ ni subhanallah qualité 70,000 a kelen kelen si ni si bɔlen tɛ ɲɔgɔn fɛ kan 70,000 la o subhanallah min fɔra nɛnw fɛ daw fɛ kunkolow la ɲɛdaw la kɔnɔ jolow la k'o bɛɛ baraji bɛ di maa kelen ma min ye Allahumma salli fɔ kira kan o tuma e mana maa min nɔrɔlen mawulaya salli wa sallim da'iman abada Bamakɔ warimisɛn ko tɛ kan'o miiri billahi o tɛ a ka wari ka dɔgɔ kojugu a tɛ essence bɔ on connaît la valeur kira valeur ye ani salatu valeur an b'o de dɔn. Sherif Abdurraouf n'o ye Cheikh Ahmad Tijani mɔden ale yɛrɛ tun ye kɛnɛ sɔrɔ ale ye dugawu kuncɛ dugawu kɛ. آله حق قدره ومقداره العظيم آمين. اللهم إنا نسألك بما سألك به نبيك سيد محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك مما استعاذ بك منه نبيك سيد محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر ذنوبنا جميعها ما ظهر منها وما بطن وما تقدم منها وما تأخر بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم تقبل منا ختمات القرآن يا رب العالمين يا رب الراحمين واجعل ثواب تلاوتنا إليها كله هدية لرسول الله صلى الله عليه وسلم
نيابة عن كل من تعلق به صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين. اللهم أكرم من أكرمنا وعظم قدرهم يا رب العالمين كما عظموا قدرنا يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في علم علمائنا يا رب العالمين. اللهم احفظهم للإسلام نورا وذخرا وبركة وزيادة في الإسلام وفي الطريقة التجانية يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في أهلنا جميعا يا رب العالمين، وإخواننا سادتنا العلماء والوعاظ والمرشدين والأشراف جميع الحاضرين يا رب العالمين. اللهم احفظهم وبارك لهم في علمهم وفي ديارهم وفي أهلهم وفي كل ما يخصهم يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم نسألك للحاضرين جميعا في هذا المجلس الطيب، مجلس الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، ومجلس صلة الأرحام، ومجلس المواعظ، ومجلس الأدعية، ومجلس ختمات القرآن، ومجلس الصلوات على النبي صلى الله عليه وسلم، ومجلس الصلاة جماعة، ومجلس تلاوة القرآن جماعة، ومجلس الخير والبركة هذا يا رب العالمين. اللهم لا تخيب رجاء كل من رفع يديه معنا راجيا إياك في أمر من أمور دنياه أو آخرته يا رب العالمين. اللهم اغني الفقير منا وشافي المريض منا واكشف كربة المكروب منا يا رب العالمين، واحفظ بلدنا الثاني مالي كله من كل بأس يا رب العالمين. اللهم ارزق بلدنا الخير والسلم والسلامة والأمن والطمأنينة وزيادة الخيرات والبركات والثمرات يا رب العالمين، واحفظها واحفظ جميع بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في حكومتنا هنا يا رب العالمين يا ارحم الراحمين، وخذ بأيديهم وارفع شأنهم ويسر أمورهم وسهل طريقهم بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبجاه شيخنا ومولانا سيدي أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. اللهم اكتبنا من خاصة خدام أعتاب شيخنا سيدي أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، والحقنا جميعا بسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بقدر محبتنا فيه صلى الله عليه وسلم في جنة عليين من جهة الفردوس ومن جنة عدن يا رب العالمين مع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونخص بالدعاء خاصة إلى أسرة الجاكيتي جميعا، وخاصة بابا والحسين وعبد القادر وكل أسرتنا أسرة الجاكيتي. اللهم إنا نسألك لهم الخير والبركة في الدار وفي العيال وفي العلم وفي كل ما يخصهم يا رب العالمين، هم وجميع سادتنا العلماء الحاضرين ناصري الإسلام وناصري كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله وناصري محمد صلى الله عليه وسلم وناصر الطريقة التجانية بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبجاه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أنت مصر كراسي أو ما أنا بمولود كنكا مولود كنمي ني ألفا عمر جم كباي جاكيتي فو نيورون جمانكا ني على دي شمال فوتيه مصر مينجو o misri almami tuye ale de o bona we mawludu kenem si quartier malla akadema ya bora jian fanta ani nani san so be nyon soro ni kenen ka ni tuye tawo tan ani kelenai anto mi soro kala siawma o de tuye ni me Allah taala di do mun kera kenen ko na ala ka do nunu jabi ala ka sanna taw fana yira wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nisan